Burkina Faso ka ɲɛfiyɛntɔ dɔnkilidala Alain Compaoré ale ka mɛndiya dantigɛlen no ka bɔ gɛlɛya min bɛ sanfɛ kalanden minnu ɲɛminɛnen no o ra walima o tɛ yeli kɛ n'o b'o wele nasarakan na ko aveugle et malvoyant. Nin maa kɔfɛlen ye welekan di fasodenw ma yaasa u ka se ka olu dɛmɛ ni ordinatɛrw ye ani sɛbɛnnikɛ sɛbɛnw n'a ɲɔgɔnnasi caman wɛrɛ. Noël Wangaraw ye sanfɛ kalanden minnu ɲɛfiyɛntɔ lo olu ka jɛnkulu ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli k'an ye ka taa fɛn min kosɔn olu bɛ wari yalala yaasa ka se ka u bɔɲɔgɔnko dɛmɛ k'u ka kalan da kelenya. Collecte ni an bɛ fɛ ka document ani matériel ani wari duka k'a sɔrɔ ka di mɔgɔ min na o tɛ se ka o ka école sara ayiwa donc an y'a kɛ donc depuis le 1er juillet an ye activité de collecte ni lancé donc a bɛ continuer jusqu'à septembre 2023 donc an bɛ mɔgɔ ninnu wele tout cas que ça soit commerçant o élèves ou parents d'élèves o mɔgɔ bɛɛ responsable ninnu k'o kan k'an dɛmɛ voilà pour qu'on puisse venir en aide voilà o mɔgɔ min na tɛ se ka o ka école sara. Nin maa kɔfɛlen ninnu ko olu bɛ dɛmɛ yala yaasa ka se ka fiɲɛtɔ sanfɛ kalanso den 10 de dɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakan 6. Abdramane Zongo ye fiɲɛ sɔrɔ a ɲɛ na ale b'a ka kalan na nka a sera fana ka baara sɔrɔ. Ɲɛfiyɛntɔ kalan na kɔni gɛlɛyaw ka ca ne ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o gɛlɛya ni n tɔɲɔgɔn o bɛɛ b'ale kɔnɔ fana komi y'a fɔ a ɲɛna cogo min na ne yɛrɛ tu tɛ Wagadugu yan centre ninnu tɛ province ninnu bɛɛ la donc ne bɔra Banfula le ka na yan yɔrɔ la donc n'i bɔra i ka mɔgɔw kɔrɔ k'a fɔ i ka na duguba la fana fo mɔgɔ de ka sɔrɔ pour que ka se k'i mara quoi. Nka Abdramane k'a dabɔ ɲɛminɛ la mun de bɛ hali u ka kalan gbɛlɛya k'a bɔ maa ɲɛtigiw taara. N'i ma gɛrɛ ɲɛfiyɛntɔw la i tɛ se k'u ka vie cogo faamuya quoi sinon an n'u baara min kɛ même école ni ale ni minnu bɛ yeri kɛ a bɛɛ ye kelen de ye mais minnu b'o fara ɲɔgɔn na a fɔ baarakɛminɛnw de b'an bolo dɔrɔn pour que an n'u ni minnu bɛ yeri kɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu. Kalanden ɲɛfiyɛntɔw ka jɛnkulu ko olu bɛ $2 dɔrɔn de yalala fasodenw fɛ yaasa ka se ka u ka kalanminɛnw san ani ka u ka kalan yiriwa. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.